جعل لنا من فضله مواسم للخيرات فيها تكفر الذنوب والسيئات، وحذرنا من المعاصي والآثام، وخصوصا في أشهر الحرم الأربعة، حيث قال: فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وشهر ذي القعدة من تلك الأشهر الحرم الأربعة. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وآله وصحابته الغر الميامين إلى يوم ينادي المنادي من مكان قريب. أما بعد، فاتقوا الله تعالى عباد الله، وراقبوه في السر والنجوى ولا تعصوه. واعلموا عباد الله أن اليوم عمل ولا حساب، وغدا جزاء ولا عمل. عباد الله، موضوع خطبتنا اليوم سيدور حول شهر ذي القعدة. أمي مسألة مني تنوكاكا أمي بركة شامل مسألة من باكا فني سريك أكا جونكا أما ني أم مسألة ألفة alemi bi jumadoya indama ni nyoko chamamba bolo ka blanci kono ala mokela labon ko nyuma ka kambela jani ala mokela si jan shi ku ndagala jan shi barakama ka dama ala mokela o kekeni ani lafiya kono ala mokela ame salatu ni kisi ngini o masa ala fe ka ke aka chidin baka ala tira muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ona dingo be oni mogo ye kirabain labato ni nyuma ka ke foka tasilla hara joloma amma ni masaba ala fe nini aw ka ansoro o nyuman kala o chama ala mo kala ka ala hinana ala mo kala amari al-islamu aman sara nyona ko tubaddam nena ni sarnan kay masala ki sara man tunti manuna ni sarnan kamiye kaban ki sara kirala alayhi salatu wassalam kerengene ya bolo ma ni sarnan kamiye amari al-islamu o sarnan kaniye ko sara masaba ala nye ala bi sarla ana korna yoro chamana akwanye sara masaba Allah subhanahu akwanye ala gasisigi ambali al-islamu anya ndoka fo dunya baraka yorolo ga konto botiene bara de beya mate konto boya mayra le bayre konto boya ga sini no le la haraye konto bole be barate de ambali al-islamu anye olun anye onyesigi olon du menya sigi ni muye olo menya sigi ni ala nyesriyane muye ka ala gasila tanga ala ko ko mu mandai iki jija ka ire kumandi ya ka bo oma ala ko ko mu kadai iki jija ki boloke olola amani ni masaba ala fe abato ko nyuma ka no yanye ala mokala ala nyesriya ka dinne ni awba ala mokala kan ka masa ala gasila tanga bagaye ala mokala ambadi al-islamu otomani balin ko fe anga bi kutuba o bena boli munika o bena boli ame kalo min kono ni akalo tletan kele mbiye ni abe fo mako shahru dhil qa'da ni kalo imbola kalo mi na o ko fe o de selba kalo ambadi al-islamu akaka al-islamu anga watu ko kalama akaka al-islamu anga bato beke watu muna anga famia akaka al-islamu ala ye femun ke fem bunyanu ye ala ye femun ke fen la hormon ye akaka anga bo o kalama ambade al-islamu anga na ka wuli ko nyelo anga na ko famia ambade al-islamu sabu kalamu ka anga dunya la tire ko chamambe an wuli la ka yala ko lu nyelo ko famia koy ga nolu nafa foi tan kala harasini ali tuma dola ira nafa ira tan ka dunya kono ni torote ga femi ni an nafa li banka sini la haralo ama wuri ko lu nyini ka nyoro ne ambade al-islamu ni ka al-islamu do nyini nga depuis première guerre mondiale que la samina aba san jatiya pelon mo damin tola akelela aba mo bela jeni hakeya jate da finyene mo hakeda min tola la ba finyene kana se deuxième guerre mondiale ma comme on kela o kono aba bela jeni kalama walima ni ya nyinga depuis 100 mois coupe du monde nous jolo kono walima coupe d'Afrique nous jolo kono
jɔn ye kuputa jɔn de tun bɛ lɔla poto la zɛri min tun bɛ poto la o lɔn kama o zɛri tɔgɔ bɛ di i bɛ taa sɔrɔ a b'a bɛɛ lajɛlen lɔ anbali alisilamaw anw k'an yɛrɛ bila duniya fɛ dɛ an kana an yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya mɔgɔw fɛ ala k'i kanto mɔgɔ minnu na ko ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun an kana an yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya mɔgɔw fɛ ala ka mɔgɔ minnu ka kow lakali alikuranɛ kɔnɔ k'olu mɔgɔw tɛ dɔwɛrɛ lɔn m'a fɔ duniya kɛnɛ kan ko ya'lamuna zahiran min alhayati dunya o bɛ duniya kɛnɛ kan kow le lɔn dɔrɔn ballon d'an kana ka jouer tan joueur tis na in tɔgɔ ye tan hali a bɛ sara salaire min na an ka nin bɛɛ ɲɛɲini ka nin ɲɛlɔ parce que nin bɛɛ lajɛlen ye information de an ka nin bɛɛ ɲɛɲini ka nin ɲɛlɔ joueur dɔw bɛ yen an yɛrɛ ka jamana o joueurs tɛ farajɛ jamana joueurs lo mais kamalen dɔw b'o o ka salaire o ni o bɛ match da min jouer san kɔnɔ o bɛ sara da min na sɛbɛnni kɔnɔ o ka nin bɛɛ ɲɛɲini ka nin bɛɛ ɲɛlɔ nka ala ka diinɛ ɲɛɲini ka ala ka diinɛ kunnafoni k'o ɲɛɲini k'o ɲɛlɔ o le taama sɔrɔ anw bolo an badi alisilamaw an kana kɛ mɔgɔ ɲɔgɔn ye ala ko mɔgɔ minnu ma ko ya'lamuna zahira min alhayati dunya ko mɔgɔ minnu ni ci wɛrɛ t'o la olu bɛ ɲɛnamaya ko ninnu le lɔn dɔrɔn u bɛ se ka ɲɛnamaya kɛ lahalaya min na sabu dɔw ta ye o le ye l'an sigila sigida la a bɛ fɔ ko ne ko n bɛ information kalama ko n bɛ actualité kalama ko n ye actualité mɔgɔ ye nafa wɛrɛ t'a la n'o tɛ tuma dɔ la yɛrɛ a tɔɔrɔ yɛrɛ de bɛ ka duniya kɔnɔ yan sinon a nafa foyi si tɛ ka sini an bɛ di alisilamaw an bɛ jɔ ala ɲɛkun tilen ala b'an ɲininka fɛn minnu na an bɛ baraji sɔrɔ fɛn minnu na an kana ka wuli k'an cɛsiri o le ɲɛlɔn na dɛ an kana ka wuli ka ninnu le ɲɛlɔn ka olu le faamuya i n'a fɔ an bɛ kalo min na nin silamɛ caman bɛ yen a yɛrɛ t'a kalama k'a fɔ ko lahɔrɔma kalo in yɛrɛ donna ka ban an bɛ zilikaada kalo min na nin alisilamaya ka kalo 11 na de silamɛ caman bɛ yen o yɛrɛ tɛ nin kunnafoni kalama an bɛ di alisilamaw an kana k'an ka diinɛ ɲɛdɔn dɛ an kana k'an ka diinɛ ɲɛɲini k'a faamuya an y'a dɔn k'a fɔ lon dɔw anw bɛɛ lajɛlen anw ka baro a bɛ kɛ an kɔ dɛ an denw n'a mɔdenw e sigi k'a jate minɛ bani e mɔcɛ o facɛ e yɛrɛ hakili b'o la bilen tuguni wa mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan bi k'i mɔcɛ o facɛ ko mɔgɔ min hakili b'o la mɔgɔ min hakili bɛ jigin o la k'a fɔ ko tile yɛrɛ bɛ bɔ ka bin ko e hakili bɛ jigin o la a ma ca dɛ a lɔn k'a fɔ o taara lahalaya min na tɛ kɛ n'o ka kibaruya fana tununa ten o lahalaya la kɛ ko o ko yɛrɛ fase ka bɔ mɔgɔw kunkolo la kɛ e fana bɛ kɛ ten lon dɔ la ten i fana mɔdenw o ni i mɔdenw ta denw lon dɔ la ten o yɛrɛ bɛ na o yɛrɛ t'a lɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ nana duniya ɲɛnamaya in kɔnɔ donc i k'i doni jigi i k'i doni fiɲɛya duniya ko in na i k'i doni fiɲɛya duniya ko in na kana duniya in doni ta ka ɲugun i kun fo e de k'a fɛn bɛɛ lajɛlen girin fɛn foyi si kana fɔ e kɔ duniya koɲɛw na kibaruya fɛn fɛn bɛ duniya yɔrɔ yɔrɔ fo e de k'a journal bɛɛ lɔn k'i sigi sisan n'i y'a bɛɛ lɔn k'i sigi i bɛ mun kɛ n'i y'a bɛɛ lɔn k'i sigi i bɛ mun kɛ an bɛ alisilamaw an bɛ ala sɔrɔ ni fɛn min ye an bɛ ala ɲini ni fɛn min ye a y'a to an ka o fɛnw lɔn a y'a to an ka o fɛnw faamuya an bɛ alisilamaw an bɛ kalo min kɔnɔ nin ni a bɛ fɔ o ma ko shahru zilkaada kalo de an b'a la a kalo a 11 na o de ye bi ye an bɛ alisilamaw a kalo min fana n'an b'a kɔnɔ nin an bɛ alisilamaw kalo bali kalo bonyani nin lahɔrɔma kalo lo ni maa min tigi ye ala ka fɛn bonya ni bonya o kɔrɔ ye k'e masaba ala le bonya dɛ ala le ko kalo in ye kalo ba ye ko lahɔrɔma kalo lo e k'o kalo bonya k'a kalo valeur lɔn a la ala ye fɛn min ɲini i fɛ k'i kana kɛ a kɔnɔ e ye o latanga i ma o kɛ a kɔnɔna na i ye kalo bonya dɛ ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب ni maa min ye ala ka fɛn bonya ni bonya o b'o tigi ka dusukun ka ala ɲɛsiraya nin yira o b'a yira k'a fɔ k'o tigilamɔgɔ bɛ siran masaba ala le ɲɛ ذلك ومن يعظم حرمات الله فهو خير له عند ربه masa ala ye fɛn minnu kɛ lahɔrɔma fɛnw ye ni maa min tigi ye o lahɔrɔmaya la sabati ala i y'a dɔn k'a fɔ ko o le ye hɛrɛ i ma ala yɔrɔ sini ko ye sinon anw yɛrɛ kɛlen bɛ ka ko caman kɛ lahɔrɔmafɛnw ye masa ala ma lahɔrɔmaya bila o fɛnw na nka ala ye lahɔrɔmaya bila fɛn min dɔ la o le ye nin kalo in ye zilikaada kalo in
masaba alako alqur'an kono ako inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين مسبا على بيسر لا أنا ني آية ينقون سورة توبة كننا أكو كالو جاتيا من بي على يرو على بي كالو هكذا من ركوني أير يرو ودي الإسلام يا كالو تان أونيفلا وكالو يندو بي جاتي كالو بونا بوباليا لما مسبا على كو كالو تاني فلاني ale ala la horma kalo nani ke akono sabu ala le be la horma ya blafina ala le be baraka blafina ala le be samanti ya blafina fene fen baraka mai ala ka mi ke fen baraka mai imai ala ka maga ke du baraka mani aka alkaba ke aywa so baraka mani ja'ala Allah al-Ka'bata al-Bayta al-Harama qiyaman lin-nas ala le kan so yinke la horma soye kabanga ke so baraka mani o masaba ala kelen ne ka lahoromaya bila ni kalo nungula kalo naani o kalo naani a fɔlɔ an b'o le la nin n'o le ye zilikada kalo ye n'o le ye alisilamaya ka jate c'est le 11e mois de mois lunaire an bɛ o le la nin ten a kalo tan ni kelen na lo an fana b'a lo min na bi a tile tan ni kelen na de bɛ bi ye le 11e mois an tɔ ma jan alisilamaya san jateya bɛ ban an ka duniya jatew bɛ kɛ fɛn mun ma an tɛ ɲinɛ o kɔ an hakili b'o la nka alisilamaya ka jate o bɛ kɛ min ma maa caman bɛ yen ale tɛ o kalama kalo tan ni kelen na de bɛ bi ye c'est le 11e mois après kalo tan ni filanan de bɛ na o kɔfɛ 12e mois de mois lunaire o de bɛ na nin kɔfɛ donc o ye alisilamaya ka san jateya o ye o banni ye amadi alisilamaw an kana ka nin waati ninnu lɔn lahɔrɔma kalo naani ni o fɔlɔ le daminɛna zilikada ni nin kalo nin banna kalo min bɛna na o kɔfɛ o fana ye lahɔrɔma kalo ye min bɛna na o kɔfɛ fana o fana ye lahɔrɔma kalo ye lahɔrɔma kalo saba ka tugu ɲɔgɔn na a fɔlɔ le daminɛna ten zilikada zilhijja muharram a naani na ale bɛ ɲɛfɛ dɔɔni o ye rajab donc lahɔrɔma kalo naani masaba ala ye o min fɔ ko an y'o bonya ko an ye ala gasi sigi kosɛbɛ an ye kɛ ala gasi ta tagabaga ye waati bɛɛ dɛ nka ko nin kalo naani min kɔnɔ ko an ye dɔ fara o kan wo fala tazlimu fihinna anfusakum ko an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ ni kɛwale jugu ye ni jurumuna ko ye ni lahɔrɔma kalo ninnu kɔnɔ hali yala o b'a yira k'a fɔ ko yɛrɛkun tɔɲɔ o bɛ ladaga kalo wɛrɛ kɔnɔ wa la nka masaba ala b'a ka waati dɔw d'a ma a ka lɔn anw ye jɔn jurumuntɔw le ye nka a bɛ waati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw d'a ma cogo min na an bɛ se k'an yɛrɛ masurunya a la k'an bagabaga ni o waati ninnu ta ko ye an bɛ di alisilamaw o dɔ le an b'a kalo la nin n'o le ye zilikada kalo ye o de kosɔn arabu yɛrɛ tun kɛla o n'o ka kɛlɛ banbali bɛɛ kɛlɛ sababu danw walima kɛlɛ minnu yɛrɛ tɛ sababu bɔ kɛlɛ minnu yɛrɛ tɛ kɛlɛkɛkun bɔ o ka sigiɲɔgɔnya tun ye ten dɔrɔn denmisɛnnin fila bɛ bila ɲɔgɔn na o bɛ na laban ka kɛ famuw bɛ bila ɲɔgɔn na fo kabila ba yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila ɲɔgɔn na dugukuturu bɛɛ bɛna bila ɲɔgɔn na nka o n'o ka kɛlɛ banbali bɛɛ o tun bɛ nin lahɔrɔma kalo in bonya o de kosɔn dɔnnibagaw y'a jira k'a fɔ o sababuya de kosɔn kalo tɔgɔ la ko zilikada li'anna al-araba qadiman fi al-jahiliya kanu yaq'aduna 'an al-ghazwi fi hadha ash-shahr kanu yaq'aduna o tun bɛ sigi o tun tɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ nin kalo in na kalo bonya kosɔn o ni kalo lahɔrɔmaya kosɔn alisilamaya fana nana ka na o lahalaya kelen de lasabati ala ko ko o kana kɛlɛ kɛ nin kalo in kɔnɔna na nka ni maa dɔ nana ka na i dan sago a kan a bɛ o tigilamɔgɔ la kɔsegin kɔ o tɛ komi aw yɛrɛ de ye kɛlɛ dabɔ dɛ nka dɔ de nana k'i ni dan sago aw kan ni kɛlɛ ye donc o kɔrɔ ye aw b'a yɛrɛ den fana ni o tuma na fɛ an bɛ di alisilamaw an ye ala gasi sigi nin kalo in kɔnɔna na an y'a dɔn k'a fɔ lahɔrɔma kalo lo kalo barakama lo ala ye nin kalo in bonya an bɛ di alisilamaw ala kira alayhi salatu wa salam a ka hiji laban sana a yi sarnankan di sahabaw ma a ko inna zamana qad sadara ka hay'atihi yawma khalaqa Allahu samawati wal arda minha arba'atun hurum
ako sahaba ma ka hiji labasana ako ame billo minani ako wati munumunu nani kana bla anno korola kamine lomi ala e sani dugu dan ka jasiya min bla o nyona wati dole munumunu na tin kana bla o togola ako kalo jatiya min be ala yoro o tanin fla la horma kalo nani o be kalo tan fla yin gono zilqa'da namolani zilhijja muharram oni rajab ko ngana ira kuntonyo ni kalo nungo kono ambadi alislamaw angana ira kuntonyo ni muye ni jurumuna ko la belebele jumay o le ki ira kuntonyo ni flanga foyaye ambadi alislamaw ayre roma jenga bo flanga foyala ni flanga foya kuma fola do nyene ne ko kata fen kana tere bigay walima kata joson ko kolo flanga foya nasra bela jini ambadi alislamaw ki ira kale ifala ki ira kale ibala ika flafara masaba ala kane kire kali ika sheiku kabrula kwa be ni sheiku kabru che man kana halifan falyahlif billah ni ma min kala kale bagay ikire kale masaba ala le be se ko la dafa on be desew ga masaba ala min te dese ale min ko yere ma ko la ta'khudhu sinatun wala naw ala ko sunogo tale ala soro jingo yɛrɛ fana tɛ ale ala sɔrɔ tamasere mun bɛ adamadenni na dɛ ni sunɔgɔ b'a la ka bali ka jingo ala ko yɛrɛ t'ale ala sɔrɔ o la ta'khudhuhu sinatun wala naw jingo tɛ masaba ala sɔrɔ sunɔgɔ yɛrɛ tɛ masaba ala sɔrɔ masa ala min ni sunɔgɔ t'a sɔrɔ a tɛ jingo i t'a to i ka i nunjuru di o masaba ala ma nka i k'i nunjuru di danfɛn dɔ ma danfɛn min ale yɛrɛ ni ale ka dɛsɛ tɛ ale bɛ sɔn k'a sawa ale sɔnna saya ma ka don kaburu kɔnɔ ale bɛ lahaliya min na nin ale bɛ se ka mun nafa ɲɛ i ma badi alisilamaw nin bɛɛ lajɛlen ye filankafoyaw ye k'an yɛrɛ kale an faw la k'an yɛrɛ kale an baw la dɔw yɛrɛ bɛ yen ale b'a yɛrɛ kale a denw de la k'a bɛ ne ni denw cɛ a bɛ ne ni denw ka siniɲɛsigi cɛ walima dɔ b'a la minɛ k'a yɛrɛ danga k'a sababuya kɛ ko lankolon dɔ ye badi alisilamaw an y'a janto o la an y'a lɔn k'a fɔ yɛrɛkuntɔɲɔ belebele dɔ ye filankafoya le k'i yɛrɛkun tɔɲɔ ni filankafoya ye filankafoya kun in do filɛ nin ye an badi alisilamaw an y'a ko ɲɛɲini k'a faamuya dɛ a bɛ maa ka baara bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ala ko kira yɛrɛ ma ko n'a ye fila fara ala kan k'a ka baara bɛɛ lajɛlen bɛna tiɲɛ a ko la in ashrakta la yahbatanna amaluka wala takunanna min al-khasirin a ko n'i ye fila fara ala kan i ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ tiɲɛ dɛ i ka baara ɲuman fɛn fɛn kɛ ala tɛna nin si filɛ dɛ lukman fana y'i kanto a den ma a ka ladilikan na a ko inna shirka la zulmun azim a ko n den a ko filankafoya ye yɛrɛkun tɔɲɔba de ye dɛ i k'i yɛrɛ tɔɲɔ an badi alisilamaw ala ko kafiru mati ako innal ladhina tad'una min dunillah lan yakhluqu dhubaban wala wajtama'u la emi be kanga fen wara bato ka fila fara ala kan ni fen wara mi ye masaba ala ko ko tena se ka limɔgɔ yɛrɛ da hali ni duniya jo bɛɛ farala ɲɔgɔn kan hali ni boli bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ko tena se ka limɔgɔ n'a ka limɔgɔya o tena se k'o da wa in yaslubuhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu boli sɔnnaw yɛrɛ o bɛ fɛn minnu ta ka taa bila boli kan ka taa bila jo kan ni limɔgɔ yɛrɛ nana ka na o fɛnw dɔ ta ka bɔ a kan boli ninnu yɛrɛ tɛ se k'o yɛrɛ kisi olu yɛrɛ tɛ se k'o yɛrɛ kumabɔ e bɛ taa kana tigɛli kɛ ni fɛn min ye k'o bila jo kan limɔgɔ bɛ na ka na sigi jo kan k'o fɛn ta ka bɔ yen jo yɛrɛ tɛ se ka yɛrɛ kisi jo ma se ka yɛrɛ kisi ka yɛrɛ makara e min bɛ taa la fɛn bila a kan a bɛna se ka mun ɲɛ e ma o de kosɔn ala ko dɔɔfa tɔlibu walima tulub mɔgɔ min tigi bɛ tagala jo bato mɔgɔ min tigi bɛ taala kana tigɛli kɛ jo kan ka t'i dama ka se jo ye ko lanfotiya la o ye fɛn lanfotiyani ye jo yɛrɛ fana ye fɛn lanfotiyani ye fɛn lanfotiyani fila k'olu ka nafa ɲɛ ɲɔgɔn ma an bari alisilamaw o tɛ ɲɛ dɛ an ma ɲini masaba ala fɛ faamuyali ko ɲuman k'a d'a ma ala b'o kɛla an bari alisilamaw ni laharama kalo min fana filɛ nin n'an y'a dɔn k'a fɔ ko kalo balo kalo bonyani don laharama kalo don masaba ala y'a bonya heji kalo de fana don sabu heji kalo ye kalo saba shawwal oni dhilqa'da oni dhilhijja mi bɛna bɔ nin kɔfɛ ka taa se o tile 10 ma nin kalo saba o ye heji kalo ye ala ye waati mun ladaga k'a fɔ ko heji bɛ kɛ o waatiw kɔnɔna na o de ye nin kalo saba ye an b'a deli samantiya caman bali ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kalo in na kala kan ala ka kalo balo ala ka lahɔrɔma kalo nin don heji kalo bɛ kɛ a kɔnɔ ala kɛra sallallahu alaihi wasallam ne ma nin kisi b'a ma a ye umra 4 fana kɛ nin kalo in kɔnɔ
donc n'a jala maa min tigi ye k'a fɔ ko ala y'a nɔgɔya ye e ka umra kɛ a kɔnɔ ala kɛra ladili kosɔn alayhi salatu wasalam o fana ye ko ɲumanba ye a fana b'o ɲɛ kelen ma n'a nɔgɔyara ile maa min tigi ma ka sun don a kalo kɔnɔna na sabu an bari alisilamɛw i bɛ ko ɲuman kɛ a kɔnɔ lahaliya min na ni ala bɛ a baraji bugu i ye a fana b'o ɲɛ kelen ma n'i ye jurumuna ko kɛ a kɔnɔna na bari alisilamɛw a jurumu fana ka bon ten o lahaliya kelen na donc i k'i yɛrɛ magɛrɛ masaba ala la ni sundo caman ye nin kalo in kɔnɔna na an bari alisilamɛw a fana b'o ɲɛ kelen ma ni kalo in kɔnɔ ala kɛra alayhi salatu wasalam a ka a furumuso min tɔgɔ ye ko Zainab bintu Jahsh ala cira ye o furu siri ka bɛn ayiwa ni nin kalo in ye ni alisilamaya kɛlɛ dɔw fana kɛra nin kalo in kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko ghazwatul khandaq ghazwatul al-ahzab ni juguw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko bɛna ka na ala kɛra n'a ka sahabaw ka na o da koro Madina kɔnɔna na ko komi Badiri kɛlɛ la ayiwa kɛlɛ datola an na donc ni an jɛna ka fara ɲɔgɔn kan ka na aw da koro Madina kɔnɔna na aw tɛna minɛ ɲɛ sɔrɔ a yɛrɛ ma ala ko idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum arabuw farala ɲɔgɔn kan ka bɔ fan bɛɛ lajɛlen na ka bɔ ayiwa dugumayanfan ni sanfɛyanfanw bɛɛ lajɛlen na ka na ko bɛna ka na kɛra n'a ka sahabaw da koro Madina kɔnɔ wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dhununa silamɛw jatigɛla o lon fo ye jigili jugu ta ni masaba ala ye nka masaba ala ye o bɔ nin kɛlɛ in na sabu Salman al-Farisi ale tun ye hakilina di ko ka dingɛ sogi ayiwa dugu don da la jugu bɛna don yɔrɔ min na donc ni kɛlɛkɛlaw n'olu ka sow nana se o yɔrɔ la o ka sow na curon o dingɛ ninnu kɔnɔ donc o kɛlɛ o dajala alisilamɛw na n'o kɛlɛ kɛla Madina kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko ghazwatu al-khandaq a kɛlɛ fana a lakalili kumaw nana suratu al-ahzab kɔnɔna na badi alisilamɛw ni ne ye information ɲumanw ye ni ne ye kunnafoniw ye anw kana ka bɔ kunnafoni ninnu kalama nka anw ka duniya koɲɛw nin kɛla nin san na nin kɛla nin san na dɔw bɛ nin sanw bɛɛ durusini b'a bolo a bɛ duniya joueur bɛɛ san da lɔn duniya joueur bɛɛ o de la ka bi min don a b'a bɛɛ lɔn Ronaldo ni Cristiano ka bi dɔw ni o ka contrat o ka contrat minnu signé contrat ninnu signé la année minnu la san minnu na o b'a bɛɛ lɔn o bɛ sara combien par semaine salaire d'un joueur par semaine a b'a kalama nka a bɛ ala sɔrɔ ni min ye Cristiano t'ale lɔn Ronaldo t'ale lɔn ni si t'ale lɔn ala min b'a lɔn ala min k'a tan ala ko k'a ye a bancogo ɲɛɲini o tan ma sɔrɔ a bolo o de kosɔn an b'a fɔ waati bɛɛ n ko tan bɛ bɛɛ lajɛlen bolo mɔgɔ yɛrɛ de bɛ tan di i yɛrɛ ma ko dɔ la sinon ballon sogofa dɔw bɛ yen n'a waati sera bɛɛ bɛ a tan sɔrɔ nka min kan ka fɔ lɔngɔ la ko tan tɛ yen ka ala ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛlɔn ala b'a ɲininka nin fɛn min na lahara lon na an bari alisilamɛw an ye an ka diinɛ ko an ka ɲɛlɔn an k'a faamuya an y'a lɔn k'a fɔ duniya girin i b'a girin bi sini i tɛ se k'a girin dɛ mun de bɛ n'i nafa o lon i ka alabato ko ɲuman min kɛ i ka ala lɔn min kɛ an b'a ɲini masaba ala fɛ k'an k'a lɔnbagaw dɔw ye ala m'o kɛla maa mun bɛ siran masa ala ɲɛ ka ala gasi sigi k'an kɛ o mɔgɔ cɛman ala m'o kɛla labanko ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iri al-muslimina min kulli dhanbin wa khati'ah fastaghfiruhu innahu kana lil awwabina ghafura. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. قال الله عز وجل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال عليه الصلاة والسلام: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. اعلموا عباد الله أن الأولاد أمانة على عواتقنا،
sanus'alu anhum yawm al-qiyamah. Amadi al-islamaw anya do ka fo ame dunya min kono ala ya dulon nyogona ala ya siri nyogona o siri nyogona kono o dulon nyogona kono na amadi al-islamaw ay hakke do di doma e kana ka wuli ka o hakke ko labara de suno ni ma wuli ko hakke labara ala bi nyini wala la haralo ne o hakke de jume o de anga demba ya ka hakke ya an muso ka hakke an denw ka hakke den cɛmaw oni den musomaw olu ka hakke o ka hakke ban kan an badal islamaw den caman be o ka hakke bo masaw kan ala dungo amma alqur'ana kono ako afa hasibtum annama khalaqnakum abatha ako abawu nyenaw ka foko ale ala ye an dan bazan tiwa abawu hakilla ko ala ka un dan tilo ni kama wa an ngana na doro kana munumunu dunya kono ya ka watini do kadro kata la ala ko annakum ilayna la turja'un ko ba un ale ala ya un dan ganza on tena ko se ko kana ale allah subhanahu wa londo la bela jeni bina ko sabba ta ma sawa allah subhanahu wa ambade al-islamaw o ko se ko li kono ka lo ka foko bela jeni bina kana lo ala nyekun tlen ala da bela jeni nyininga e ka gbengben fena oni ka lamo fena oni ay femin kal fayima de e musobo la ide mola mari al-islamaw anya janto am musola anya janto an deuna anya do ka foko ala ba on nyininga no ka kitira la hara jolo ne ambadi al-islamaw sabu ete se ka kay tay aljina kono ke ji jala e relema kasro e muso goluma kolon de be kan yala e don goluma kolon de be kan yala ambadi al-islamaw ni e dutigi bela jeni ka kungoye ni e dutigi bela jeni ka responsabilité l'amont éducation mogo te segela la ka fo ko kuma la bin kuma la sini o ma ton tala donc ne rebe ni désengagé kan se mbola la ala yɛrɛ kira ɲɛmɔriya min kɛ ko a ka seli ko a y'a somɔgɔw ɲɛmɔriya ni seli ye nka ala ko a dɛmɛ di ko wasabir alayha k'i ka sabali a kan i ka muɲu a kan ko wa'mur ahlaka bis-salati wasabir alayha ala ka nin de fɔ kira ma ko kira ka seli ka a somɔgɔw ɲɛmɔriya ni seli ye ban k'a ka sabali a kan a ka muɲu a kan amadi al-islamaw anw joli le bɛ yen an k'an yɛrɛ désengagé an k'an yɛrɛ mako bɔ an ka denbaya ka seli ko yɛrɛ la an k'an mako bɔ an musow ka sutura ko la sabu e ma se ka den ba don sutura kɔnɔ e ma se ka den ba golo sutura e na se ka o den don sutura kɔnɔ lahaliya jumɛn na sabu ne ma se ka den ba la sutura ni den nana ka na wuli k'a b'a yɛrɛ sutura ba b'i kanto ma k'i b'i yɛrɛ kɛla musokɔrɔba ye sabu ba caman ka hakilina de nin o fɛ n'i ye muso dɔ siri walima ni musoden ye langana bila a kunna a ka yɛrɛ kɛ musokɔrɔba ye ou bien a bɛ don la wagabiyaya kadiri de kɔnɔ amadi alisilamɛw ala de ka kuranna aya jigin k'a fɔ kira ɲɛnɛ ko y'a fɔ a musow ɲɛnɛ a y'a fɔ a denmusow ɲɛnɛ a y'a fɔ limaniya jɔn o ka musow ɲɛnɛ ko ko yɛrɛ sutura ko ko fari sutura ko ko fari yɔrɔ bɛɛ lajɛlen sutura ni ye ala ka kuranna aya kolo bɛɛ ye anbadi alisilamɛw ka ban k'a yira an na kɔ tuguni ko ni muso y'a golomakolon bila k'a kun lankolon bila ko mɛlɛkɛw bɛ tile k'a danga anbadi alisilamɛw ala ka danga anw bɛ s'a kɔrɔ o de kosɔn jinɛbanaw yɛrɛkɛla musodenw ni ɲɔgɔn cɛ ala sɔsɔ n'i ma to ala sɔsɔ la ala bɛ a ka danfɛn dɔ su ka bila i la anbadi alisilamɛw musow ka golomakolon bila o de kɛra sababu ye ka jinɛ setanaw su ka bila musow la ko yan badi alisilamɛw an ka janto nin yɔrɔ in na dɛ musow ka golomakolon bila musow ka kunlankolon bila a kɛla sababu ye ka kirikirimasiyɛn ni jinɛbana wele ka bila ayiwa musodenw caman na dɛ sabu ne y'i yɛrɛ exposé adamadenw bɛ jarabi ɲɔgɔn na lahaliya min na jinɛw fana bɛ jarabi adamaden na ten o lahaliya kelen na jinɛw fana ɲumanw b'o la jugumanw b'o la olu yɛrɛ ko ten ko ɲumanw bɛ olu la ɲumankɛlaw b'o la jugumankɛlaw b'olu la silamɛw b'olu la silantanw yɛrɛ fana b'o la tɔɲɔnikɛlaw b'o la an bɛ alisilamɛw an ka denbayaw an musow
olu ka hakɛ b'an kan dɛ. An denw cɛmanw musomanw o ka labɛn ko e den de bɛ Ala minɛ k'a kunkolo kɔfɛ ka peinture k'a kunkolo la. Il se coiffe, il laisse des cheveux au milieu. A bɛ bɔ e fa yɛrɛ ɲinɛ, a bɛ bɔ e ba yɛrɛ ɲinɛ. Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'an gɛn ka bɔ nin jogo juguya in ma, ko jogo juguya le. N'a bɛ fɔ o ma arabukan na ko al-qaza. Qaza le k'i kun kɔfɛ ka kɛrɛ si dɔgɔya ka sanfɛla si caya. Alakira y'an gɛn ka bɔ o ma. A ko yahudiw ka baara lo, ala juguw ka baara lo. Alakira ko ni mɔgɔ min k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya ni mɔgɔ dɔw ye, i k'i yɛrɛ ressembler ni mɔgɔ mun ye, c'est avec cela que tu seras en fer le jour de la rétribution. Sabu e k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya ni kafiriw le, e k'i yɛrɛ bɔ ɲɔgɔnya ni yahudiyaw le, an bari alisilamɛw. Surtout vacances waati min bɛ nana se nin. Fa caman ni ba caman bɛ yen o k'o yɛrɛ désengagé ka denmisɛnw labɔ ka bila kɛnɛ ma. Walima a bɛ dugu dɔ filɛ yen ka denmisɛnw fili ka taga yen. O yɔrɔ la yen k'o taara congé kɛyɔrɔ la k'o taara vacances kɛyɔrɔ la o ka éducation bɛ na kɛ ten o ka lamɔ bɛ na kɛ ten o yɔrɔ la yen c'est pas son problème o tɛ a ka sira la yala ko Ala bɛ ɲininka a la dɛ Ala bɛ ɲininka i musow ka ko la Ala bɛ ɲininka i denw ka ko la sabu lanatiya lo kalifa lo Ala k'a d'i ma mɔgɔ caman bɛ yen Ala k'olu jɛn a la dɔw bɛ yen o ka den tilancɛ yɛrɛ ɲini masaba Ala fɛ nka Ala m'a d'o ma Ala ka den min ma i ka force tɛ koyi i ka kolon tɛ dɛ nka Ala k'i lajarabi de ka den d'i ma hali yala i bɛna den jɛnya nin filɛ wa walima i bɛna Ala jɛnya nin filɛ o de kosɔn Ala y'a ka ciden lajarabi Ibrahim den senni kɔfɛ si hakɛya la a ka d'a fa ye si hakɛya min na Ala k'a ɲini Ibrahima fɛ k'a y'a denkɛ minɛ ka taa kana tigɛ ale Ala kosɔn nka ye Ibrahima sɔnna o de kosɔn Ala ka jɔyɔrɔba di ninnu ma dɛ Ala ko inna Ibrahima kana umma ko Ibrahima kelen pe a ka manton kuturu ka baara ɲɔgɔn de kɛ sabu Ibrahima bɛ wulilo min na a kelen ni Ala kelen b'a cabaga ye dugu kɔnɔ Ala bana k'a lajarabi kɔ tuguni k'a y'a den kana tigɛ Ibrahima sɔnna a y'a den minɛ k'a bɛ taa kana tigɛ masaba Ala ye Ala tun tɛ den faga laɲini na dɛ nka Ala bɛ fɛ ka Ibrahima dusukun de filɛ hali yala ni ne k'i ɲɛmaroya ni fɛn dɔ ye fɛn min ka di ni kun ye i bɛna sɔn k'o kɛ ne Ala jati kosɔn wa Ibrahima bana nin bɛɛ lajɛlen na tuma min na Ala sɔrɔla ka ɲɛmɔgɔya d'a ma wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna Ala Ibrahima lajarabi Dieu l'a examiné avec beaucoup de épreuves a ka bɛɛ accompli qala inni ja'iluka linnasi imaman qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin ka Ibrahima y'a nata k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔya ka di ale kɔmɔgɔ yɛrɛ ma Ala ko i kɔmɔgɔ mun y'o yɛrɛ kun tɔɲɔ ne Ala ka diinɛ ɲɛmɔgɔya o tɛ dɔ sɔrɔ a la dɛ an bɛ alisilamɛw vacances de daminɛna tan dɔw ta daminɛna dɔw ta ma daminɛ pour le bon encadrement des enfants an bɛ alisilamɛw i ye profiter ni denw ka diinɛ ɲɛɲini ɲɛlɔn ye vacances période kɔnɔna na a kana kɛ vacances bilala e yɛrɛ bɔla denw bɔla an bɛ alisilamɛw sabu lamɔ i bɛ sabali a kan i bɛ muɲu a kan i kana sɛgɛn ka wuli ka denbaya lakunu longo lon fajari fɛ ko ɲɔgɔn tɛw nka i bɛ sabali a kan i bɛ muɲu a kan Ala k'o ɲini kira fɛ ko wa sabir aleha k'i ka sabali a kan i ka muɲu a kan i bɛ musow lakunu i bɛ denw lakunu fajari fɛ ni a k'o kɛ a tɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye sini dɛ nka e dɔrɔn de bɛ wuli k'i ta kɛ e mako b'i yɛrɛ de la e mako tɛ muso la e mako tɛ den na sini e y'a lɔn k'a fɔ i ka baara ɲuman dɔrɔn tɛ i bɔ dɛ sabu Ala ye ninnu kalifa di e le ma an bɛ alisilamɛw donc o encadrement ɲuman kɔnɔna na an bɛ alisilamɛw an bɛ vacances min kɔnɔ nin i den ma se ka diinɛ ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn a ma seli sura lɔn sabu e yɛrɛ ka seli sura ko ma ɲɛnabɔ an bɛ alisilamɛw an ye musow sɛgɛsɛgɛ dɛ an balaka caman bɛ yen fatiha yɛrɛ ma lɔn an balaka caman fɛ koyi musolaka caman bɛ yen fatiha yɛrɛ ma lɔn Ala kira dɔ ko la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab a ko mɔgɔ ka seli man ɲi ta prière n'est pas acceptée si tu ne lis pas la sourate Fatiha ta prière n'est pas exaucée si tu ne lis pas la sourate Fatiha i ka seli man ɲi n'i ma Fatiha kalan an balaka joli le bɛ yen musolaka joli le bɛ yen k'o ka Fatiha kalan cogoya ka ɲi an bɛ alisilamɛw
ni do ka fatiya kalan ko ma ɲɛ o kɔrɔ ye ko seli yɛrɛ fana ma ɲɛ don o don i bɛ baara dɔ de la i bɛ taga ni ka segin la a baara kan siɲɛko loro tile kɔnɔna na a baara kana ka ɲɛ ni fɛn min ye k'i ka waati dɔɔni di yɛrɛ ma dɔrɔn miniti 15 o ma fisa ni lɛri fila ye whatsapp ni facebook kan wa walima o ma fisa ni lɛri fila ye baroda la mɔgɔkɔrɔfɔ la wa ka jurumu cɛ ka k'i yɛrɛ kan nka nin kɛlɛ de tɛ yen nin kɛlɛ tɛ yen dusukun tɛ yen k'a fɔ k'an b'a nin kɛlɛ ni dusukun min ye an bɛ di alisilamɛw an balaka caman de bɛ yen fatiya ma lɔ kuma tɛ sura wɛrɛ min yɛrɛ bɛ kalan fatiya kɔfɛ o ma lɔ e bɛ se ka seli ko ɲuman kɛ di an balaka caman tɛ nana misiri la e ka seli bɛ se ka minɛ lahaliya jumɛn na dugawu min bɛ kalan seli kɔnɔ a lɔnni tɛ maa caman bolo n'i ye kinbiri ko minɛ i bɛ dugawu jɔn fɔ n'i ye tɛnbiri ka sujudu kɛ i bɛ dugawu jɔn fɔ a lɔnni tɛ maa caman bolo cɛlakaw ni musolakaw bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔnɔ amadu alisilamɛw ala b'o de fɔla a ma ko afa hasibetum annama khalaqnakum abatha ko a b'anw ɲɛnɛ ala y'anw danw ten gansan ye ten tulonkɛ de ma ye ten wa la ala y'anw dan sɛbɛnnako dɔ de kosɔn dɛ ala y'anw dan sɛbɛnnako dɔ de kosɔn a fana bɛ na ɲininka an ka duniya pasela di an ka duniya sigi kɛ lahaliya jumɛn na masaba ala bɛna ka na ɲininka o la an bɛ di alisilamɛw an bɛɛ lajɛlen ka jija an furumusow ma an bɛɛ lajɛlen ka jija an furumusow ma yanni k'a to lon dɔ la an bɛna cɛ kɛ ɲɔgɔn jugu ye dɛ muso bɛ taa fɔ k'a tun t'a fɔ an ɲɛna dɛ sabu n'i ma se ka den ba bila a ka jala siri k'a kunkolo sutura k'a farikolo sutura o den musoman kɔni e tɛna se k'o bila jala siri la parce que n'i kumana ni den a ba bɛna fɔ ko fara nina sa ko denmisɛnw don masa a den tɛ kɛla mɔgɔkɔrɔba y'a ɲɛna o hali n'i ye sanji 60 san 70 sɔrɔ ni masa kɔni bɛ yen ale b'i yela den de ye hali bi donc a b'o lahaliya kelen de ma an badi alisilamɛw ne yɛrɛ k'a lɔn e tɛ se k'i den kalanso kɔnɔ i tɛ se k'i muso kalanso kɔnɔ yɔrɔ ɲini muso bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na misiri kɔnɔnaw bɛ yen kalan kɛ yɔrɔw bɛ yen i muso bila ka taa yen a bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ la a b'a ka diinɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn musow ka dugu girin ka commercew kɛ ka luw lɔ ka étagew lɔ ka bon papaw lɔ nka walahi fatiya yɛrɛ bɛ kalan lahaliya min na o ma ɲɛdɔn nka cɛw fana jɛni bɛ n'o ye cɛw sigini bɛ n'o ye o sɔnni bɛ n'o ye sabu tuma dɔ la olu ka nafa dɔ b'a la musow bɛ wuli yan ka duniya bɛɛ yala ka taa Chine ka taa Hong Kong ka taa Lomew ni Ghana o bɛɛ don ɲɔgɔn na jagoboro ma nka diinɛ ala bɛ bato lahaliya min na i bɛ to nin na ten lon dɔ la ten i ni bɛ tigɛ ka bɛn ten lon dɔ la ten fu mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ min ka duniya sɔrɔ mɔgɔ tɛ yen mɔgɔ ma deli k'a fɔ ko n ye duniya ye ko n y'a ɲini ko n y'a sɔrɔ an bɛ di alisilamɛw nka i bɛ ala sɔrɔ ni min ye i kana k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn dɛ e yɛrɛ m'a lɔn e yɛrɛ m'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn i denw i nana k'o fana to yen ten o yɛrɛ ma i ten an bɛ di alisilamɛw i k'i jija i muso ni denw i k'olu bila ka taa kalankɛyɔrɔ la ekɔliw bilala vacances in kɔnɔna na a to o bɛ taa seli sura kalan a to o bɛ ala lɔn o na fisaya e yɛrɛ ma sini o na kɔrɔna kalan k'o duwawu dɔ s'i ma k'o hinɛ dɔ s'i ma sini an bɛ di alisilamɛw baw aw ye faw encourager o la sabu ba caman bɛ yen ale yɛrɛ tɛ sini ɲɛsigi foyi ye la kalankɛko in na ko ye ko a bɛ nin kɛ kɛ ten ko hali n'a taara cours de vacances dɔ kɛ ka cours de renforcement dɔ kɛ don an b'a dɔn k'a fɔ ko ala m'a dan o kɔsɔn o ye kɛrɛfɛ ko de ye an dan kun na ekɔliso taga o ye kɛrɛfɛ kun de ye an dan kun na an b'o kɛ de ka diplôme sɔrɔ ka baara kɛ ka se ka ala bato ko ɲuman kɛ an b'a di alisilamɛw an y'an denw bila u ka ala ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'u ma se ka kalan min kɛ année scolaire kɔnɔna na o ye na vacances kɔnɔna na kalankɛyɔrɔw la kuranna kalanw bɛ kɛla misiri kɔnɔ yan san joli cours de vacances dayɛlɛ la misiri kɔnɔ yan nka mɔgɔ joli bɛ na mɔgɔ joli de bɛ na kibaruya dilen yan k'a fɔ ko musow kana kalan kɛ bonda dɛrɛ ninnu musow kana kalan kɛ mɛ mɔgɔ joli de bɛ na information lasela yan ko denmisɛnw ka kalan daminɛna vacances kalanw daminɛna kalanw bɛ kɛ le samedi dimanche nka ça nous intéresse pas a t'a intéressé an mako t'a la an mako bɛ min na mɔnafan na k'a ye premier dans la classe ou bien a y'a ka CP sɔrɔ a y'a ka BEC sɔrɔ il n'a qu'à aller à l'université il n'a qu'à sortir grand ingénieur an bɛ di alisilamɛw olu dɔrɔn nin bɛɛ bɛ ban mɔgɔ ma de ka duniya sɔrɔ maa min yɛrɛ y'a sɔrɔ o bɛ kan ka ɲɛɲini su ni tile o Bill Gates n'a ɲɔgɔnna ninnu bɛɛ bɛ kulela n'olu mun tɔgɔ ye nka hali sini Bill Gates ninnu bɛ wari ɲini
an hakilila ko maa mun ye duniya nafolobatigi ye ils sont dans les premiers rangs nka olu bɛ kan ka wari ɲini hali bele donc mɔgɔ ma dege ka fa di wari in na koyi bɛɛ bɛ taa k'i ka rêve tɔ to yen rêve min b'i kɔnɔ kɛ c'est que i bɛ fɛ k'o réaliser nin c'est que tu veux réaliser la i bɛna taa ka o tɔ in to yen a bɛɛ tɛna se ka ɲɛnabɔ hali a tilancɛ yɛrɛ tɛna se ka ɲɛnabɔ yɛrɛ hali a tilan sabanan kelen yɛrɛ o yɛrɛ tɛna se ka ɲɛnabɔ donc duniya ko nin i donni fiɲɛ a la a ye donni jigi ka bila mɔgɔ minnu k'a donni ɲun olu ma s'a kɔrɔ duniya ɲun a finsigi tɛ maa si kelen bolo e bɛ to nin na ten lon dɔ ten i ma ala ko ɲɛɲini i den ma ala ko ɲɛɲini foyi foyi ka kɛ dɔnkili lamɛnw de ye ten dɔrɔn ka yala ten dɔrɔn o ni kuma nafadanw ka kɛ o de lamɛn ye ten dɔrɔn i bɛ jurumu sɔrɔ ko minnu na lon dɔ ten e bɛ bɔ a cɛ ma ten mɛdi alisilamɛw vacances an ye vacances an ye profiter vacances kɔnɔna na an ye musow bila u ka kalan kɛ u ka faamuya kɛ an ye denw bila u ka kalan kɛ u ka faamuya kɛ o bɛ ala bato ni fɛn minnu ye seli duwawu kɔrɔnakala minnu bɛ kɛ seli kɔnɔ o k'o ɲɛɲini k'o ɲɛnɔ o de b'an nafa duniya kɔnɔ yan o de b'an nafa tuguni fana lahara an b'a ɲini masaba ala fɛ min fɔra ka mɛtulo ɲuman d'an ma ala m'o kɛla ka faamuyali ko ɲuman nɔgɔya an ye ala m'o kɛla damako ɲuman k'a k'an bɛɛ lajɛlen ye ala m'o kɛla si kuntagalajan si barakama k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla kɛnɛya ni lafiya k'a d'an ma ala m'o kɛla kɛnɛya ni lafiya k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla an ka jangarotɔw ka lafiya d'u ma ala m'o kɛla an b'a ɲini masaba ala fɛ garijɛgɛ sanuma b'a bolo k'a d'an bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla garijɛgɛ siti k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ a ma ala m'o kɛla maa min ni garijɛgɛ siti bɔ k'an b'a ɲini masaba ala fɛ k'o garijɛgɛw foni ala m'o kɛla ka garijɛgɛw foni ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a la an bɛɛ lajɛlen kan ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a la an bɛɛ lajɛlen kan ala m'o kɛla k'an san yɛrɛ la ala m'o kɛla k'an fara sitana na ala m'o kɛla ka sitana fara ka bɔ an na ala m'o kɛla an ka denmisɛnw ko olu kɛ ala jɔndenw ye ala m'o kɛla olu kɛ ala batola bɛrɛbɛrɛw ye ala m'o kɛla an furumusow k'o kɛ o furuɲɔgɔnw kan batobaga ye ala m'o kɛla k'o kɛ ala mɔgɔw ye ala m'o kɛla ka labanko ɲuman d'an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla su ni tile sutura k'a la bɛɛ lajɛlen kan ala m'o kɛla jamana ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛla jamana ka basigi don a kɔnɔ ala m'o kɛla jamana ɲɛmɔgɔw k'o kan bɛn kelen ma ala m'o kɛla duniya jamana tɔw ka basigi don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala m'o kɛla ala ye hiji yɛrɛ latigɛ maa mun ma k'a fɔ k'o bɛna hiji an b'a ɲini masaba ala fɛ ka taga ni segin nɔgɔya an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla ka taga ni segin nɔgɔya an n'o bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla hiji k'a nɔgɔya alisilama bɛɛ ye ala m'o kɛla hiji nafolo k'a di alisilama bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla hiji nafolo k'a di alisilama bɛɛ lajɛlen ma ala m'o kɛla ala k'an sabati ala ɲɛsiranya kan ka ban k'an fatu limaniya kan k'o k'an ye ala m'o kɛla ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والغنى والعفاف يا أرحم الراحمين ربنا لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح اللهم شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم أصلح لنا شأننا كله اللهم وخذ بنواصينا للبر والتقوى ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وغمومنا وحجة لنا لا علينا اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ما ذكره الذاكرون اللهم صل على محمد عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى وصل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد عدد ما تنفست الأرواح اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.